Je jure devant Dieu et le peuple gabonais de préserver en toute fidélité le régime républicain. Général Oligi ni ale gardu ka ɲɛmɔgɔ ye ale bilala finitigilaka dɔw ɲɛma ka fanga dafiri arabadon jamana ɲɛmɔgɔ Ali Bongo Ondemba ni a bɔnsɔn o bɛ fanga la Gabon kabi san 1967 ni fanga dafiri kɛra wagati damadɔ Ali Bongo ni san 64 don Ali Bongo kelen k'a fɔ k'a ye sebaya sɔrɔ u ka jamana ɲɛmɔgɔya kalafili mun kɛra kalo tɛmɛnen ni fanga sinamatɔnw y'a yira k'a fɔ ko nanbara kɛra a la ni gardu ka fini bilenman ye Général Brice Oligi Gema ye i kalen k'i k'a bɛna foroba fanga makaran u ka janjon dɔ senfɛ mun kɛra u ka jamana sigikan kiritigalaw olu ɲɛma a y'i kalen ala ɲɛma ani Gabon jamanadenw ko a bɛna jamana tagacogo ɲuman ko a bɛna o makaran Général Oligi a ka kuma la a ka sɔrɔ ka laseli kɛ ko a bɛna kalata jɛlenw ko a bɛna o bila sen kan furancɛ fanga kɔfɛ a ma mun wagati piripiri latigɛ ani ko yafa bɛna kɛ kasoladenw ma minnu minɛna o hakilila olu kɔsɔ fanga dafirilaw ye laseli kɛ arabadon ko jamana ka baarakɛ minɛ minnu bɛ yen ko olu tunna ka bɔ wa ko kalata minnu jaabi lasera ko olu jaabi ninnu bɔra a ma ani jamana ka dancɛw olu datugulen don wagati kunkurunin kɔnɔna la. La transition du Gabon Armstrong Agaya ovationnée par le public.